بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما عمر مو نيكون كاو ولاينا أم بنانين لازلا سلي يا نوي لازلا سلي ni an karamɔgɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye baba ye bawol de awa maa si ka maa dogolen tɛ bilen kɛnɛ in kan sɔgɔma in na an ka laɲini an kun bɛ tɛmɛ ka taa neko fila min bɛ yan kɔfɛ nka wagati min na an bɛ se yan a bɛnna ni mobili tiɲɛni ye a tulu bɛ ka toni toni a y'a yira ni ala sɔnna an bɛ hali militi 5 ɲɔgɔn kɛ an bɛ segin tulu bɛ kana ban mobili kɔnɔ k'a sɔrɔ a ma se tuba k'a bɛ o lusura ɲini aw fɛ kabini sɔgɔma a bɛ sigili min na k'a makɔnɔ aw ni ce aw ni baraji aw sara bɛ ala bolo o n'a ta bɛ awa ni ala ye an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ dɔ min na an bɛna o mɛn ni ala sɔnna ma bisimilahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ ala tanu danfɛnw ma dɔn wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammad kisi nɛɛma bɛ an kuntigi muhamadu kan a n'a dunkesennimanbaw a n'a ka sahaba ɲumanba ninnu wassahabati ila khairil muntahin olu min sugandilen don assalamu alaikum wa rahmatullah ko assalamu alaikum ne ko ka wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi min fadlillahi alaina mundu sanatayn wa thalath ago ala ɲana ma an bɛ ala tanu kabini san 2 san 3 ala ɲana ma alhamdulillahi namurru bi hadhihi albilad an bɛ tɛmɛ nin sigida ninnu na natadhakar an bɛ ɲɔgɔn hakili jigi ala kow la wa مدار الكلام kuma minnu yɔrɔ دائما tuma o tuma حول طريقتنا a bɛ tariqa fanfɛla fɛ والحث على التمسك بالسنة ani ka ɲɔgɔn bila ka ɲɔgɔn awa yamaruya minɛ cogo ɲuman tariqa in na والتنبيه على ضرورة الانتفاع بتعاليمها وتربيتها ani ka ɲɔgɔn lakunu a ti ɲɛ min kɔ o de ye tariqa in jogo ɲumanw an sinsin o de kan a bɛ an don sira min fɛ k'an bɔ sira min fɛ an ka don o de fɛ a ti ɲɛ o de kɔ لأنها مشتملة على صالح الدنيا والآخرة basa tariqa in a shartiw awa diɲɛ hɛrɛ bɛ ani lahara hɛrɛ bɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kalen de don k'a d'i ma tan فهذه الشروط o kumana sharti ninnu التي أول شرط من شروط لزومها sharti ninnu n'i y'a bɛɛ ta bakurunba la dɔ b'a la ko lazimini sharti o bɛ kuma fɔlɔfɔlɔ min fɔ kalanden ye هو التمسك بسنة النبي صلى الله o عليه de ye k'a fɔ kalanden i ka minɛli kɛ i sobe la ni ala kira a kisi ni nɛɛma b'a ma a ka taasira ye وسلم والعمل بأوامر الشرع ko kalanden i ka baara kɛ ni sariya kɔnɔna kow de ye والانتهاء بمناهج الشرع i ka kumandiya fɛn na sariya b'i kumandiya fɛn min na ko kalanden ka o de kɛ وما يتطلبه ذلك ani o bɛ fɛn min fana ɲini من آداب kabini jogo ɲumanw na ومن صدق وجهة ani ɲɛsin cogo yɛrɛ yɛrɛ ala ma a tiɲɛ kan ومن حسن نية ani ŋaniye ɲumanya فعندما نتأمل قال الشيخ محمد دمي في القصيدة ni an hakili jiginna ka miiri an karamɔgɔ sɔn walamini ka kuma dɔ la kasira kɔnɔ تترس بتقوى الله kuma min na a b'a fɔ kalanden ko i ka i yɛrɛ tanga ni ala ɲɛ siranya de ye هذه الجملة nin kuma in kelen bɛ تحتاج إلى وقت طويل ni ko i ka kuma nin kuma in kelen kan i na tuma jan kɛ kosɛbɛ للشرح والتأمل walasa an ka se ka miiri kuma in na ani ka kuma in feere hakili bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ a la cogo min na i na kuma jan kɛ a la فمن تترس بتقوى الله ni maa min ye i yɛrɛ tanga ni ala ɲɛ siranya ye صارت تقوى له جنة o kuma na ala ɲɛ siranya de bɛ kɛ o tigi ka lakɔlɔsilan ye a ka tanganan ye فإذا اتقيت الله بنفسك ni e siranna ala ɲɛ i yɛrɛ kɔlɔsi ala ma زكيتها بذكر الله o kuma na i b'i yɛrɛkun seniya ni mun fɔlɔ ye o de ye ala kofɔli ye وقومتها على طريق الحق o kuma na i bɛ mun wɛrɛ kɛ i b'i yɛrɛ tilen tiɲɛ kuma kan وإذا اتقيت الله في غيرك nka n'i siranna ala ɲɛ i tana la خاطبت بلين o kuma na i na kuma ni musalaha ye وعاملت بصدق o kuma na i na kuma kɛ ni tiɲɛ ye وأخذت بالرفق i na minɛli kɛ ni nɔgɔyaw ye وإذا
اتقيت الله في مالك ngani sirana ala fananye ika nafolula أحسنت فيه الزكاة ina jaka bo chogo nyala وأديت منه الصدقة ina saraka bo ala وأنفقت منه في سبيل الله ina ala niro bo ala jati kama وأنفقت منه على نفسك بالمعروف ina doki ire ni nyumanya ye بلا إسراف ولا إقتار ka soro damatemete wa tigetigeli fanande وإذا اتقيت الله في علمك ni sirana ala nye ika duniya la وضعته حيث يوضع ini ka donin bila awa yɔrɔ la donin kan ka bila yɔrɔ min na علمت الناس مما علمك الله o kuma na ina maaw kalanfɛn na ala y'i kalanfɛn min na وأرشدتهم إلى ما بصرك الله إليه من الحق ina maaw ina fɛn yira u la ala ye min yira i la ka min tiɲɛ na وبينت لهم طرق الهدى ina kana sira bange u ye وإذا اتقيت الله في أهلك ni siranna ala ɲɛ i ka denbaya la سويت بين أزواجك ina tilen i musow ni ɲɔgɔn cɛ وقومت أبنائك وعلمتهم وأرشدتهم i ni denw kala k'u bila sira k'u latilen وأضفيت عليهم من الحنو والأبوة ما يورث فيهم ذلك الحنان من اللطف ومن الحبوب ina faya hinɛ ni a makari ni a dɛmɛdɛmɛ ina denbaya ina u labiri ni o birifini ye n'o kɛra o bɛ kalaya min jigi u kan o bɛ wuli ni u ye ka fantanya ani cogontanya ka o nɛnɛ bɔ u la k'u bilasira k'u lakala وإذا اتقيت الله في جارك ni siranna ala ɲɛ i sigiɲɔgɔn na عاملتهم بإحسان i bɛna i sigiɲɔgɔn baara ɲɔgɔn ye ni ɲuman ye وغضيت الطرف عن مساوئه a mana juguma min kɛ la i b'a kɛ komi i m'a ye وأسديت له المعروف ina ɲumanya caman kɛ a ye وأحسنت إليه ina ɲa a ma وإذا اتقيت الله في سرك ni siranna ala ɲɛ i yɛrɛ ka dogo la كنت قاضيا لنفسك o kuma na i yɛrɛ ka kiiritigɛba ye sa إذا تقت نفسك إلى باطل ni i siranna ala ɲɛ ka taa o fana kɔnɔna ma قومتها بتقوى الله وأعدتها إليه o kuma na i ni dusukun tilen ni ala ɲɛ siranya ye i ni a lajɔ tiɲɛ kan وإذا مالت بك نفسك إلى الحسد وإلى الرياء وغير ذلك o wagati la ni yɛrɛ kun ko i bɛ taa ni yɛrɛ ye yɛrɛ yira fan fɛ yɛrɛ bonya fan fɛ hasidiya fan fɛ سددت عليه منافذ ذلك العمل الشيطاني بتقوى الله o kuma na ala ɲɛ siranya min bɛ yen nɔ i bɛ sin ka o da yɛlɛ o yelen mana jigi a kan kaban ni o ye sitana baara ninnu ye o kuma na yelen bɛ taa ni dibi ye وإذا تتبعنا ما يجب على المتقين فعله ni nana a ta kelen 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 ala ɲɛ siranya ba kan ka fɛn min kɛ wajibi la لوجدنا أن كل عمل بر منطوي تحت التقوى i b'a sɔrɔ ɲumanya o ɲumanya bɛ yen nɔ a bɛɛ lajɛlen bugulen don da dɔ la min ye ala ɲɛ siranya da dɔ ye فاتقوا الله o kuma na a ye siran ala ɲɛ بأنفسكم a yɛrɛ kun na واتقوا الله بما بينكم وبين a الله ye siran ala ɲɛ aw ni ala cɛla la ومن تقوى الله a bɛ wuli ala ɲɛ siranya la tuguni أن توفوا بعهد الله ala ka lahidu i k'a dafa بهذه الطريقة nin tariqa in مقامة a jɔlen don على عهد وميثاق lahidu de kan ani dalakan قطعتموه على أنفسكم aw yɛrɛ de ye lahidu ni dalakan in wajibiya aw yɛrɛ kan أن توفوا بنذر عبادة لله aw yɛrɛ de ko ala bato suguya dɔ bɛ yen nɔ aw y'a dafalen kɛ ko a b'a dafa ala jati kama قال الله تعالى ala dun b'a fɔ ومن أوفى بما عاهد عليه الله ko maa ma n'i ye dafali kɛ ni fɛn ye i ye ala lahidu ɲɔgɔn ya ni fɛn min ye سنؤتيه أجرا عظيما ko an masa an bɛna o tigi sɔn baraji la min ka bɔn في المقابل a fan kelen min ni a bɛ ni ani nin bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma ومن نكث فإنما ينكث على نفسه o ye a y'o fana fɔ fan dɔ fɛ u tɛ da ɲɔgɔn kan dɛ a ko ni maa min fana ye lahidu tiɲɛ don ni ala cɛla a ye lahidu min ta k'i ye i yɛrɛ de ka lahidu guruja الله تعالى والموفون بعهدهم إذا عاهدوا ala b'a fɔ an ye tuma min na a bɛ baara ɲɔgɔntigi dɔw tanu a ko n kan bɛ mɔgɔw ma n'u bɛ dafali kɛ u ka lahidu la tuma min na ni u ye lahidu ta قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعهود a ko an ma fan wɛrɛ fɛ ko aw minnu ko aw limaniyara dɛ n kan bɛ aw de ma a ye dafali kɛ ni lahiduw ye إذن ni a ko bɛ tan tɔ هذا العهد ni lahidu in مرهون بهذه الشروط o kuma na
ani mun sirlen do nyogona atonomoda e jumanye munya garantie o de sharti nunu ye فمن حفظها ni maamin ye sharti nunu tanga واستحضرها ka nati وعمل nin بمضمون ka baara kɛ ni a kɔnɔna fɛn ye استحق مشروطها o kumana min kan ka di sharti dafa ba ma e ni o ka kan وهو الفضل الذي أعد الله للموفون بالعهود o de ye ala ye lahidu ala ye min fɔ sisan nɔ k'a bɛ di lahidu dafa baw ma o tigi n'a ka kan ومن تراخى في هذه الشروط nka ni maa min ye sharti ninnu bila i bolo fɛ ورماها وراءه k'a ظهريا bila i sen fɛ k'a kerun f'i kɔfɛla fɛ نسأل الله تعالى أن يعافينا an bɛ ala deli ala k'an lafiya نرجو من الله تعالى أن يتلافاه بعنايته o tigi fana an b'a jigiya ala ka ɲi a ka bɛnbɛn kɛ a tigi la ni a ka dɛmɛ ye وأن لا يكون من المنبوذين a ye kɔnɔ tɛ a tigi kɔni ni ala ma fara a kan a na kɛ maa kerunen maa fililen dɔw ye dɛ لأن الشيطان يترصد للمسلم كل parce que i bolo sa kɔni a bɛ a wasilama yɔrɔ janfile tuma o tuma ولعلمه بمنفعة هذه الطريق parce que i bolo sa b'a dɔn ko an ka tariqa ye nafa min b'a la سوف يصد على الجميع على الكثير a kuma na siga t'a la a bɛ wo dagere maa caman ye منفذ الوفاء بالعهد lahidu dafa wo min bɛ yen nɔ a b'o wo in gere maa caman ye بأن يحول بينهم وبين هذه الشروط parce que a bɛ dɔn maa caman ni sarti in dafali cɛ ويوهمهم a bɛ a kɛ u ɲɛna بأن الطريق مدارها k'a fɔ tariqa in kɔni awa min y'a munumunu yɔrɔ ye dɔrɔn أن تتلو هذا الورد مساء وصباحا o de ye dɔrɔn i ka wurudi kalan sɔgɔma ni wula هذا الورد wurudi in dun هو لازم الطريق o ye lazimu ye min bɛ wajibiya tariqa tigi kan i k'a kɛ ولكن nka b'a la dɛ شرطه التمسك بالشروط min ye a sarti ye o de ye sarti minnu bɛ f'i ye wurudi di dɔn i k'a minɛ i sɛbɛ ma لماذا الحث على هذه الشروط؟ munna kuma bɛ caya ko sarti munna لأن المريد kalanden لما بايع tumana min na i y'i yɛrɛ feere Allahu taala ma ka sɔngɔ kɛ alijinɛ ye كان مراده صالح الدنيا والآخرة i ka laɲini kabini o dɔn karamɔgɔ yɔrɔ o de ye n ka diɲɛ ɲacogo ani n ka lahara ɲacogo والحث على هذه الشروط o tuma na yamaruya ni sarti minɛ ko cogo ɲuman ye هو من باب يعني عطف المريد على أن يقوم بواجبه لكي يتحصل على مراده. o tuma na yamaruya ni sarti ye a kun de dɔrɔn ka kalanden lajɛngɛ i kana e yɛrɛ ye fɛn min ɲini i ka diɲɛ kɛra ni ka lahara hɛra k'i lajɛngɛ k'i munumunu kana i se yan sarti in de b'a to o bɛ kɛ a minɛ ko ɲuman i bolo de i ka laɲini bɛ sabati فالمريد kalanden بالنسبة للشيخ كالطفل ani karamɔgɔ misaliya a bɛ komi n'a fɔ denmisɛn de karamɔgɔ bɛ komi denmisɛn de ani karamɔgɔ ɲɔgɔn fɛ kalanden bɛ komi denmisɛn de ani karamɔgɔ ɲɔgɔn kɔrɔ الطفل denmisɛn قد لا يدري مصلحته a dɔ la a t'a ka ɲumanya dɔn ka bɔ a ka juguya la فيؤدبه أبوه a fa bɛ se ka jogo gangeya ويضربه a bɛ se ka a gosi ويعنفه a bɛ se ka ayiwa a lagosi لكي لا يضيع walasa a kana a ka sinikɛnɛ kana tiɲɛ لذلك o kama هذه الشروط wurudi sartiw fana وضعت u y'a minɛ k'a bolo da هنا ضامنا walasa a ka se ka بمشروطها walasa min bɛ ɲini o na sɔrɔ a kɔnɔ de هو مراد المريد في الدنيا. basa min bɛ ɲini a kɔnɔ o de ye kalanden ka laɲini ye diɲɛ laɲini ani lahara laɲini وإذا تأمل العاقل ni hakili ma ye filɛli kɛ واستعرض هذه الشروط ka sarti ninnu ka u minɛ k'u tɛmɛ i ɲɛ kɔrɔ kelen kelen سوف يجدها كلها خيرا tiɲɛ na i b'a bɛɛ sɔrɔ ko hɛrɛ de don وهذا الخير كله i b'a sɔrɔ hɛrɛ in bɛɛ lajɛlen عائد إليه هو a bɛɛ bi segin ka na e kalanden in yɛrɛ de ma ليس فيه حظ لغيره. ayi maa si niyɔrɔ t'a la ni e yɛrɛ tɛ ليس هناك في هذه الشروط 23 شرطا واحدا sarti 21 hali kelen t'a la ko a nafa bɛ segin تعود إلى الشيخ karamɔgɔ kan كله. a 23 in bɛɛ lajɛlen كل هذه الشروط a bɛɛ lajɛlen nafa bɛ segin e kalanden in yɛrɛ de kan
إذن ni abo chokoma من المعيب abe wuli lebu fena لكل ذي عقل سليم hakili nyumantigi bela jelenye أن يحتسب نفسه ikayire jati لا عهد وميثاق ko lahidu ni dalakantigiye من دون أن يتمسك ka بعقد soro الميثاق. lahidu in sirla ni sirkamiye otebolo إذن كان كلامنا دائما حول هذه الحكمة ogmana tuma anga kuma be niro kerefede ما زال hal safana anga kuma be nin kerefede بتحصيل basa ni nin de sera ka ke comme abe nyini chogo mina no sharti nunu ni no de sera ka ke ku fara nyon kan تحصل الخير كله ogmana hera bela giren de bisorola لأنه بتطبيق الشروط basa ka da kan sharti nunu keli kanya لن تجد خلافا بين اثنين ni o kera de itina soro ma fla ku awaku ye nyogonje تجد قطيعة بين اثنين itina soro ko ma fla ku tigele do de kuma nyon تجد fe تنافرا بين اثنين itina soro ma fla ku yoro ka janywana ولن تجد حسدا وتحاسدا بين اثنين itina hasidiya ni nyogon hasidiya soro hali ma fla ni nyogonje بتحصيل هذه الشروط ni sharti nunu kera kanya تكونون كلكم إخوة ambela jelembe ke balma kelinye متراصين ambela jelembe ke kan noro nyogona متعاونين ambela jelembe ke kan nyogon deme كل منكم يؤثر الآخر على نفسه an kelen sugandi kateme yire kunkan ساعون إلى البر والتقوى ambela jelembe an sobe don nyumanya ani alanya siranyama أبصاركم ambela jelembe an yetugu عن الزلل والخطأ kabo nyuan lebu ni nyuan finyema وتحسبون من أساء عليكم ambela jele ولكم حسنة ambela jele ni mamiye nyuman kan ni mamiye juguman kanna abika nyina ko karasa ye nyuman de dinema بتحصيل هذه الشروط ni sarti nunu ni sera ka ke kanya تحسنون بر والديكم o deba to an bisika bange ba awa duwa nyini kosobe تحسنون العدل والصالح بين أزواجكم ni o de sera nanye sarti nunu famuya am sika tile an muso ni nyogon cewla تحسن النساء بر أزواجهن ni o de kera kalande muso bisika nga u cew barka nyini kosobe وتحسنون تربية أبنائكم o de ba to am bisika dembaya lamo muso bisika dem lamo kanya nanye sarti famuya kuke وتحسنون الاجتهاد في التعلم ni o de kera an yere ni an dew na muso am sika an cesiri ka kala nyini ka doni nyini وتعملون بما علمتم ni o de kera fana doni nyini kofe amina barake ni an ka donta ye بتحصيل هذه الشروط nga ni sarti nunu de kera tuguni يحصل الخير كله o de kama hera be de bi soro sarti nunu keli la an bolo وضياعها ala kan kisi ni o sarti u yere nanyu bulan senfe تشحن النفوس بالبغضاء o mana nium be fani mana ye تنتشر القطيعة بين o الإخوان mana balma u te kuma nyogon fe o be chari fambe fe يحصل الجور والظلم o mana tonyini ni jengeni be chari fambe fe وعكس كل ما ذكرت من الخير yani anye nyuma fenfe fo ko nanye sarti ke kanya na ma sarti ke kanya de o be ko kan sagi de bike إذن na bo chugola فلتجتهدوا o mana ka jija في تحصيل هذه ka الشروط wurde sarti nunu ke kanya لكي تحسنوا صحبة شيخنا حمد ni o de kera shana ka kalande nyumanya ambe o soro o de la sartu keli kanya التتلمذ ba ki yere ke kalande nye معناه صحبة في الله o koro de aywa fi صحبة في الله o koro de aywa anga tama alak jatila وهذه nyogon fe الصحبة ala jati tama nyogon fe مشروطة بهذه الشروط sarti de bala ni sarti nunu keli من استوفاها ni ma min sera ka dafa حصلت له الصحبة o mana kalande nya tama nyogon be o tigiye ومن تهاون معها وتراخى ni ma min tora ko fe ni ga ke fe ndomani سلك به الشيطان مسلكا wal akuma alaka an kisi shaytana be doni ye doniro dola يوهم له أنه من المقربين الأخيار لدى شيخنا wa betlaka kinyana tuguni ke ede kasrun shahama Allah la ega barayin fana de kadaye ويزين لك ما ساء من عملك abina fem masri iye femingere manyi ka barawla de abe ode blaynye koroko kan ويحول بينك وبين مظان الاستفادة og mana abi don ini fenje feminye nafa soro sira jigiya yoroye abina don ini oluche لكي يركم لك ظلاما على ظلام og mana abina dibi kurunde faranyogon kan katla ka fara dibi woreka obe etaye إذن فاتقوا الله og mana israelanye وعودوا إلى ما أردتم أن تكونوا فيه aw ka segin ka taa fɛn ma aw yɛrɛ y'a laɲini ko a bɛ kɛ min ye de a ye segin ka taa a ma هذه الشروط
ورد شرط نونو موجودة بكل اللغات المتداولة. بكان كان كما كان ني أمبا فو أنير نيون جسزانو ورد شرط فولي دولا منظومة ومنثورة ومشروحة. السرحالين أو أفولين دو كافري أفولين دو باروكما هنا أبي دونجلولا. ولا عذر لأحد في جهلها. أو كمان كمين كله كافون كنتا دون أي لزراتين دي بيبسكا دون. والآن كمين سيزان بما أننا أشبعنا الموضوع كلاما كم أنيري واجي تامان فاكمنا نفضل أن نستمع إلى الأسئلة. akadanye sizan no nyiningali mi mana soro aw bolo anga umme o kadanye sizan لأن المتلقي asana ma mi be kuma lame والمتعلم ani ma mi fana ni be kala nyini إذا اجتهد في سماع ما يسمع ni jija ika kuma lamena لا بد أن تتحصل لديه أسئلة sigata la nyiningali be soro bolo واستشكالات iba soro kuma ngoni ma fendo famya واستفهامات. awa iba famuya nyini وقبل أن نفتح باب الأسئلة yana nga nyiningali daile أريد أيضا aba fetuguni أن أؤكد aka geliya بأن المسار الذي نمر به في مالي jamana inga ambe kata sira min fe مسار صعب tiena ka gelen koy وما قمنا به من جهود. an yere cesiri min ke kateme أتكلم هنا عن جهد بويا akambe karamogo man wuli shekhana ye awa cesiri min ke الذي لولا الجهد الذي قام به ale cesiri min ale kuma ake tumana والله أعلم ماذا كان دولتنا سوف تكون فيه اليوم jamana kun bilama kun b'a sɔrɔ cogo min na ala yɛrɛ de b'o dɔn من ارتجاج ونحوه. basa kuma ni a ɲɔgɔn sama a kun كان سبب ذلك الحال الموقف الذي وقفه karamɔgɔ jɔyɔrɔ min na o waati هو مدونة الأحوال الشخصية. o kumana o ye juma ye u ye min sɛbɛn maa nin kelen ka ko kibaruya u ye min sɛbɛn o kan والآن ayiwa nka bibi na جاء ما هو أدهى وأمر. dɔwɛrɛ nana jamana ɲɛmaaw fan fɛ k'a ɲɛsin jamanadenw ma a ka kunna ni fɔlɔfɔlɔ in ye ayiwa a masiba ka bɔn ka tɛmɛ fɔlɔ in kan جاء الآن برنامج sisan nɔ ayiwa boloda nanaw bolo أريد له أن يدمج في مقررات الدراسية للتلاميذ. u y'a laɲini cogo min na o ka jugu dɛ u y'a laɲini k'a bila an ka denmisɛnw ka kalanso de la denmisɛnw yɛrɛ ka kalan ka lamɔ n'a ye وابتداء من السنة الرابعة k'a daminɛ denmisɛn san 4 na يبدأ التلاميذ denmisɛn b'a daminɛ يتعلمون في فصول الدراسة ka kalan ka dɔnniya dɔ kalanso kɔnɔ بل ويطبقون ayi ka kalan dama tere ka tila k'a kɛ أن الشذوذ الجنسية والعياذ بالله. ala k'an kisi a fɔli yɛrɛ man ɲi cɛ ni musoya min ye cogo man ɲi de k'o kalan ani k'a kɛ fana kalanso kɔnɔ وهنا yan de جاءني استدعاء وأتيت قطعت زيارتي لكم. o kumana sisan de قطعت زيارتي في الماضية. naam k'an to yan de dɔgɔkun tɛmɛnen na an kun ye baara in daminɛ n'aw hakili b'a la wele de sera a ma k'a to o baara in na a kun taara Bamako ayiwa o kuma in do de la ala y'a kɛ a nana sɔrɔ واجتمع المسلمون silamɛw y'u fara ɲɔgɔn kan والحمد لله أكثر من اجتمعهم تلاميذ شيخنا رحمه الله. ala tanu silamɛw kun bɛ yen nka sɛgɛnna kalanden caman fana kun bɛ yen وكانت رسالة بويا karamɔgɔ ka ci kun bɛ yen إلى كل المسلمين ko k'a fɔ silamɛ bɛɛ أن من أراد أن يمس ثوابتنا الدينية ko ni a maa bɛ yen n'i ka laɲini de ye ka maga diina nɔngɔnw ni a selekew la لن نسالمه. ko musalaha tɛ an n'o tigi cɛ فالنفوس رخيصة أمام ما يمس الدين. ko a dan ye jumɛn ye ni min b'an na tɛ wa ayi an ni ka nɔgɔ an bolo k'a dɔn diina da fɛ أن هذه القرارات wa ko u ye nin bɛnkan min kɛ tan faamaw لن تطبق في مالي ما دام مسلم في مالي حيا. ko a ti kɛ jamana in kan k'a sɔrɔ silama kelen bɛ nin na yan nɔ وأريدكم أن تعلموا a b'a ɲini aw k'a dɔn أنه ربما في الأسابيع الماضية a dɔ la tile damadɔ dɔgɔkun minnu bɛna fana yɛrɛ أو في الأيام المقبلة walima don fitinin minnu bɛna yɛrɛ قد
يكون قرار. الدولة أيوة سبتي كان دوبنا نسي أنه وهذا القرار نين كما كاين قد يصدر من بويا. الدولة أبسك أبو كرام وبويا يردا فلنكن كلنا متهيئين عليكم نتادو أبيكي متوقع منانغا أمبكا كيما يمين لبنندو وجاهزين ni awa ichogo nyalendo إذا قال بو يقوموا ni ako domina ay wuli قمنا ame wuli ليس هناك شاغل يشغل. ay akana soro fendo be mogodo bolo ko a nimbe mbali wuli la o kana soro mogosi bolo إذا قال قولوا nako ay kuma ambe kuma إذا قال اجلسوا nako ay sigi ambe sigi إذا قال اسكتوا سكتوا. nako aya dade fana ambanda de المهم layini munyi ni makobala كل العالم كله nyembe ka ye أن تلاميذ شيخنا أحمد ka fo shagana kalandeu صفا مرصوصا u kɛra jamakulu kelen ye u bɛ ɲɔgɔn kɔ kan خلف قائدهم u bɛ u ka ɲɛma kɔfɛ وإمامهم u ka ayiwa alimami kɔfɛ بويا. n'o ye muhamadu shekana n'o ye buye ye قمنا n'a ko wuli a ye wuli وإذا قعد قعدنا n'a sigira an bɛ sigi n'a wulila an bɛ wuli وإذا فعل فعلنا. n'a ye wali min kɛ an b'o wali kɛ إذا ما حصل هذا الأمر ni nin kɛra سوف يبلغكم o tuma na aw bɛna kibaruya sɔrɔ إن شاء الله. ni ala sɔnn'a ma السلام عليكم. assalamu alaikum إذا كان هناك سؤال. ni ɲininkali bɛ yen an y'a fɔ kuma fɔlɔ a kun ka d'an ye ka taa neko fila in na nga mobili tiɲɛ y'a bali tulu bɛ tɔni tɔni ɔ ka bonya bɛ yan an bɛ ɲininkali makɔnɔ hali kalanyɔrɔ jumanw de ko dɔn an de kɛɲɛ ko de sada قلتم في التوجيه بأن وضع البرنامج في المدارس فأي مدارس ستعنون؟ قلت أريد له أو في المدارس نعم أريد له أن يوضع في لكن ما نحن يعني هو لم يطبق بل سمعنا أنه طبق في بعض المدارس ولكن لم يطبق على العموم لأننا وقفنا أمام ذلك. لو ليس لك أمر كذلك نحن نواجهه كي لا يدمج. ومن هنا قلت المدارس بالنسبة إليهم يعنون اثنين الفرنسية والمدارس العربية هذا ما يجوز أن يصلان إن تطبقوا يعني تطبقون في المدارس العربية والفرنسية أم عن الفرنسية؟ لا المدارس الفرنسية مدارس الدولة. adi akoko amake u y'a laɲini a ka kɛ joli wulikajɔ kelen bɛ a ɲɛ fɔlɔ a ma tɛmɛ an y'a mɛn kɔni ko a daminɛna kalanso kelen kelenw na nka olu ye tubabu kalansow ye an y'a mɛn o cogo la u b'a laɲini k'a kɛ a papiyew bɔra tiɲɛ don a bɔra u bolo dɔ b'a la nka wulikajɔ min kɛra ani min bɛ sen na a kɔni a ma kɛ fɔlɔ ko u ko ko mɔgɔw k'a kɛ jagoya nka an y'a mɛn kɔni ko kalanso dɔw y'a kɛ ko dɔw y'a daminɛ nka kalanso jumɛnw don jamana ka kalansow olu de ko dɔn an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye a y'a fɔ cogo min na mobili tiɲɛ in bɛ sen na الشيخ الخرية بما أنكم جئتم هنا إذن قد فلحوا لأنهم الآن في إرادة بناء مسجد أوسع من هذا ويكون إن شاء الله أتم من هذا قد جاء كل المستلزمات أن تدعو لهم خاصة لهذا مع دعائكم للمسلمين الله الله غناني هو بركاندي الله غناني ko tankoy تحصل النوايا بكل المطالب ان شاء الله ti duwa no gondi tan be suna Allah nyaga inga nienga illa murenga de ben khairinga Allah na dunye Allah sireni aw be so hajin jarana Allah raw إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تحل بها العقد وتفك بها الكرب وتنال بها المقاصد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.